Virona. No. Ambe siki kana kuma so ngono. Obikeo. Ambe fulila si. Kosobe. Halibi. Minye El Haji Seguba Samake. Pre otu. Anga choroba. Kosobe. Amba fu. Wallahi. Adama toye. Bilibili imba name. Sigatala. Anga fulini tonni beka nyeshama. Atoye. Ala ya do anga zigela. Wallahi. Abe anfeya. Kosobe. Niko Adama toye. Burkina che ani muso demiseni mabakoro. Kosobe. Beba don. Wallahi. Bi. Ala ya le kalfa aunaya. Kosobe. Abe anfeya. Ani fuli kakan. Katoye. Ndo nyanye Adama toye fu. Doni karamogo fu. Wallahi. Nanye Adama toye fu. Kosobe. Ko tontala Adama toye. Wallahi. Amba fu ka wali mando. Ala gundo chama. O kalfan ben mamina. Kosobe. Adama toye do. Aledu. Majigi. Munyu. Kosobe. Ani sabali. Bara ere kononana. Adama toye do. Kosobe. Abifu. Ka wali mando. Kosobe. Ka ni bara. Kosobe. Nyama ya fotumuna. Nore fina ngo mado bi. Ale be yiri donga ata la dondo. Sikatala. Do ba la dondo go ofeneta alakar do. Sikafu itala. Anga karamogo belebele nyi. Ange. No be toye kofo. Nyama abe yiri don. Wa ba la dondo. Wa muye karamogo toye abe yiri aba lakar fene do. Toye koni anye kadai kandron. Abana. Nyala sona. Amba foka toye. Abana. Kwani bara. Ndo ala ka ni sababe gausu keta nega obale de bulo minya awai kado fale kulubali amba le ka fasiri ambe zole da kadu na le telela l'indépendant akuma mbe awai kado sebendi ngono nangwa makul l'indépendant ndo minya awai kado direction générale mimbe na be douane ko fo awai kado direction kura ka mana bela jile boala yelsa bara obusika ka koro ala barikala akoko ni akera kunu akera yoro mi abe samango abu ko fo bâtiment belebele niveau 5 o koni be ajira ka fo bâtiment ingabu sabu nya awai kado biro min ba kono biro keme ani biro binani ani wolonvla o de ba kono ni ya warita ka be fara nywanga abita milliard nani ana kunga mve abubo akoni jetemene ke ni wari mabo ma were jufa kono kuyi ni mbora aunde jufa kono no be wole ko budget national akode stratégie la minya awai kado milliard nani ana kunga mve ni ngo imbo de la direction générale mimbe na be douane na bu kofo akoni kurubu karali kera kunun de nendo kalo klita ani kono do san 2022 akera mami mve o nyire to amaye minya awai kado ashimi guita aso ale wula kata ni so kura kata awai kado akurubu kari kadi awai kado atigila moma yalso biseka barake akonona na chugumi ako bâtiment mindo minya awai kado R+4 odo awai kado bureau keme ani bina ni wolonvla ina fombora ka fo chugumi ascenseur kura awai kado ibido mingono ka butoni pi abi yele ni yete ni mo be awai kado kata bureau mingono awai kado abite jo awai kado o immeuble o jorola abiti jo chai ascenseur escalier dido kurama mingatil ni kosobe kuma sa bi du akono ka digi abi yele niye nyama ngode laga kuran de laga feon la anga mado ya o kada de aw fanati bashi o fero be sur la saw technologie développer raw kuran ngoni wati be ko numbe kuraya de katafe awo no de nat kana ni akono wati dola folo wati dola finya kuma tigira ko finya dama nyama be kuran kala ngadi aw mi fana be ni jole do abi munumuni bi ni se da ka abi yele niye ango kulbali ka tara dro ki sigo ka la hawla ali hakila ni to ndo ala barkala ni zo wala hautani awai kado a inogirela an fe yankuyi akoni immeuble ni jetemene ke baye ka fo bureau mimbe na be directeur général de douane na bo kofo anaka adjoint fo kata si awai kado service daw minu be douane kono abela jile awai kado abebita logero mi abeni kofo samango sirala groupe la hautani de bubulu 400 kavia mimbi ke sobuye ka kuran ko duma ka fara énergie du mali yere awai kado ka rizoka directeur général mimbe na be douane to wala no inspecteur général na be amadou konate na bo kofo ale ko niya jira ka fo ni ngo min fleni na kera ni chugo ina ni ya awai kado taruku ni bida tarukula sabu ni ye page kura de douane tola ni ya shinya folo ka fo douane yere awai kado ni so kura ba de min fle ni nyo na shika taka di douane ma akase ka baraka kono awai kado na folo ka bo an yere ku mbe ka so buye bara min be na kalfaru lanno ya awai kado ka furo du ka kele ka se ka wuli ka joni chesuru ke min be se ka to awai kado an bulla mina lakana be se ka bulu ka chugo mi kerengere ni ala minu bi jamana yirwali no bo kofo akoni mgo ni be finyo kura de doluma uluka sika barake don nyama ba ayi hakila jiginge na fulu mimbe namba nofe sika na chugumi korole douane awai kado mi nyinu fe obitalike awai kado milliard keme woro ani milliard biduru ani woro nga douane ay min ladu obita milliard keme woro ni biduru ani wolonvla obajira ka fo temena yere nyini fenga nga ala ni awai kado gela miseni minum be no lu ko ni yera bara ko nana wati la ban num ko nana mimbi talike coronavirus ani kado ka fo CEDEAO ale ka nyangini mimbe na ya takanye
ɲɛsin away ka dɔ jamana an ka jamana ma fo ka taa se Russie ani Ukraine ka kɛlɛ o kɛra sababu ye douane kɔni away ka dɔ jamana yɛrɛ yi tigɛ bɔ fɛn min nafolo min kan min bɛ se ka to away ka dɔ anw bɛ se ka fiɲɛ bɔda sɔrɔ a bɛ miliyari 100 ana kunkan 20 miliyari 30 ani 2 bɔ ɲɔgɔn a b'o bɔ o kɔni kɛra gɛlɛyamisɛnnin ye ka ɲɛsin douane ba a y'a jira k'a fɔ min ye ministre min bɛ n'o ye away ka dɔ économie ani finance sɔrɔ ani sɔrɔbolo sɔrɔ ministre n'o bɛ Aluseni Sanu kofɔ k'a nisɔndiyara alhamdulilayi sabu baara min n'a kelen filɛ nin ye o y'ale nisɔndiya kun ye douane yɛrɛ maa 1000 ani 736 o agent de bɛ yen o b'a jira k'a fɔ cɛ maa 100 o 100 cɛ ye 77 ye muso o ye 23 ye Batirikɛba ko a ko nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen na n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ min ye douane a bɛ ka baara min kɛ k'a daminɛ san 2011 ka na se 2022 min ye maa 18 bɔɲɔgɔn away ka dɔ douane tɔgɔ la olu de kɔni ye away garadi bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan olu de kɔni bɔnɛna u ni na maa 25 olu joginna away ka dɔ nin bɛɛ sɔrɔla min fɛ terroriste ka balu o de kɛra nin sababu ye ministre de l'économie et des finances a y'a jira k'a fɔ min ye away ka dɔ ni ala sɔnna douane n'a a baarakɛlaw a ɲɛmaw a maa bɛɛ lajɛlen u bɛ kan ka bila minɛn o minɛn kɔnɔ yalasa ka se ka baara kɛ a kɛcogo ɲuman na ni ala ka jɛ a bɛ kɛ away ka dɔ ka ɲɛsin u ma président min bɛ yen n'o ye transition ɲɛma ye n'o bɛ Asimu ye yalasa ka se ka nin ko in lawaleya ka se ka maaw nisɔndiya a ye away ka dɔ jɔnjɔn ta n'o bɛ décoration médaille ko fɔ o ta ni k'a di away ka dɔ douane baarakɛla dɔw ma o kuma dɔgɔ douane bɛ niveau min na i ko bi Samakɔ so kurakuraba den min bɛ away ka dɔ n'a a fɛnsɛnlen bɛ goudron da yɛrɛ la away ka dɔ douane away ka dɔ ka o sokura a dir'u ma yalasa baara bɛ se ka kɛ cogo fasiri filɛ min ye away ka dɔ Fale Kulubali l'indépendant o ka bidon bɔli i bonya b'a la Madumɛ ka ɲɛma o indépendant kelen ne b'a sama ka gɛrɛ na mun ye Ablaye Jara Jarakɛ a kumara ɲɛma a bɛɛ na ta mun ye bolokuru mɛn jubatɔ kɔla dayi an ye ɲininkali kɛ dentigi o ye 2 ye an ka taa mun ye diɲɛ jɛrɛjɛkuluba min bɛ n'an ka ma ko ONI i bɛna ye k'a fɔ k'u ka sigi mun bolodalen don nin waati na New York kɔw fɛ yen sigi 77 nan siga t'a la ko mun ye kɛnɛ in kɔni a bɛ dayɛlɛ bi tarata don o de kumu kɔnɔ la mun ye Fatirikɛba ye n'o bɛ Ablaye Jara n'o ba a kofɔ a ko affaire mun bɛ n'a bɛ sɔrɔsi 46 ka affaire o kofɔ an y'a jira k'a fɔ maa minnu n'u ye mercenaire ye ɲɛma siga t'a la ko babu ko a bɛna ka a kanɛ mun ye Ablaye Jara ye a y'a jira k'a fɔ ko bi tarata don na n'o bɛ bɛn septembre kalo tile 20 ma i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye New York kɔ fɛ n'o bɛ l'américain kofɔ diɲɛ jɛrɛjɛkuluba u ka sigi 77 nan ko a kɛnɛ ko a bɛna dayɛlɛ i bɛna ye k'a fɔ ko kɛnɛ in kan ko mun ye jamana caman o bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kan o de kumu kɔnɔ la k'i bɛna ye k'a fɔ ko babu caman ko o bɛna kɛ babu caman ko o bɛna kɛ mun ye diɲɛ yɛrɛ taabolo o kan nka fiɲɛ mana wuli bɛɛ lajɛlen bolo bi i kunna fɛn na siga foyi t'a la affaire mun n'a bɛ anw ni Côte d'Ivoire cɛ nin waati laban in na n'a bɛ sɔrɔsi 46 na a b'o o kofɔ o sɔrɔsi 46 minnu n'an y'a minɛ anw fɛ yan k'a jira la k'a fɔ ko mercenaire don ɲɛma ko siga t'a la o babu ko a bɛ sɛbɛkɔrɔ kuma bɛ kɛ a kan kosɛbɛ mun ye Ablaye Jara ye a y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na komi bi ni maa caman kɔni bɛ mun ye New York kɔw fɛ yen a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ mun ye Côte d'Ivoire délégation o bɛ kɛnɛ kan wa mun ye Mali fana ye an ka délégation lahawuda bɔra k'i kunda mun ye New York kɔw kan nka fɛn mun kɔni jɛlen don i n'a fɔ nɔnɔ kɛnɛ ɲɛma k'i bɛ na ye k'a fɔ ko délégation 2 in bɛɛ lajɛlen ka ɲɛsin sɔrɔsi 46 in ka babu kan k'u ka yetaw kɔni ko a tɛna kɛ kelen ye wa k'u ka fɔtaw ko a tɛna kɛ kelen ye o de kumu kɔnɔ la k'i bɛ na ye k'a fɔ ni sɔrɔsi 46 a ko bɛ babu mun kan bi ko a ko k'a ka jateminɛ ni hakili ye ko hakili de kan ka baara kɔni ko o sɛbɛkɔrɔkɛ ko in na Ablaye Jara a yira k'a fɔ an bɛ don min na komi bi yanni nin sigi in cɛ maa minnu de bɛ n'ale bɛ diɲɛ jɛrɛjɛkuluba yɛrɛ kunna bi n'an k'a ma ko Antonio Guterres ale ye bɔli laban dɔ kɛ nin dɔgɔkun laban in kɔnɔna la bɔli min kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko nin sɔrɔsi 46 minnu o bɛ anw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnen la n'a bɛ Côte d'Ivoire ka sɔrɔsiw kofɔ n'u o minɛlen bɛ anw bolo yan ale y'a yira k'a fɔ nin sɔrɔsi ninnu kɔni ko mercenaire tɛ ni dun ye ko in jateminɛ k'a lajɛ anw marabagaw y'a yira k'a fɔ nin sɔrɔsi ninnu ko siga t'a la ko mercenaire don Antonio Guterres a y'a yira k'a fɔ nin ko in kɔni ko a bɛ taabolo mun na ko siga t'a la ko ale ni Mali délégation ko an bɛna ɲɔgɔn ye wa fo ka taa fara mun ye Côte d'Ivoire délégation ko u bɛna ɲɔgɔn ye wa fɛɛrɛ ni dabali bɛna sigi ni gɛlɛya mun na a bɛ anw ni Côte d'Ivoire jamana ni ɲɔgɔn cɛla la mun ye fura ɲuman o bɛ se ka sɔrɔ a la joona joona cogo min na o de kumu kɔnɔ la k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Antonio Guterres a ye wele bila mun ye Mali transition marabagaw ma u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔsi 46 in bolo a bɛ se ka bɔ u kan na cogo min na Fatirikɛba ka fɔ la a ko n'i ye dossier in jateminɛ k'a lajɛ mun ye ONU ye waati tɛmɛnenw na ale yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko mun ye nin sɔrɔsi 49 minnu nana an ka jamana kɔnɔ ka t'a la ko majɛ caman ko o yera ko in na koyi wa mun ye baara caman kun kan ka kɛ ko in na ko o baaraw ko o ma kɛ o de kumu kɔnɔ la i bɛna ye k'a fɔ ko waati tɛmɛnenw na mun ye Côte d'Ivoire masakɛw ɲɛma u bɔra ka kunnafoni dɔ kɔni ka a sɛlɛ
kɛlɛ walayi a fɔ ne mun kɔnɔ la n'u y'a yira k'a fɔ ko an bɛ don min na ko bi gɛlɛya mun n'o o bɛɛ Côte d'Ivoire jamana ani Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛla la ko ONU de kan ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ gɛlɛya in ko a bɛ se ka ban cogo min na walayi ko gɛlɛya in ko a bɛ se ka ban cogo min na ko ONU kan ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ k'o sigi sen kan k'u bɛ wele bila min ye CEDEAO ma n'o bɛɛ farafinna tilebiyanfan jɛrɛjɛkulu in kofɔ ko lajɛrɛ belebele dɔ k'u k'o boloda walasa olu ka sɔrɔsiw bɛna bila cogo min na Patrick b'a ka fɔ la a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ a ɲɛsin mun ye Côte d'Ivoire ka o communiqué ma anw ka jamana marabagaw yɛrɛ jaabili kɛ jaabi mun kɔnɔna la u ye kangarida kɛ ka ɲɛsin CEDEAO ma a fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sen kan nin ko mun na a bɛ anw ni Côte d'Ivoire jamana cɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye a kiiri ko a bɛ tigɛ a ka kɛ tilennenya laadiriya danaya a ka kɛ o kɔnɔna la Patrick b'a ka fɔ la a ko anw ka délégation belebele mun kɔni nin waati na n'a bɛ New York kaw fɛ yen ɲɛma ko siga t'a la k'u bɛ n'u banban fɛn mun kan ni sɔrɔsi 46 mun o b'an bolo yan ko jamana ni jamana de karilen no ɲɔgɔn na wa an bɛ don min na ko bi ko k'a bɛ kiiri bunakun de kɛnɛ kan wa ko an ka délégation belebele mun n'u bɛ New York kaw fɛ nin waati na ɲɛma k'u bɛ n'u banban kosɛbɛ nin babu in kan o de kun kɔnɔ la maa mun n'o o bɛ ONU yɛrɛ ɲɛmaaya la bi n'o bɛ Antonio Guterres n'o bɛ ale kofɔ a ɲɛsin sɔrɔsi 46 in ka taariku ma a kan k'i tulo nɔgɔ k'a bɔ kosɛbɛ ka parti fila bɛɛ lajɛlen k'u lamɛn a nafigiya t'a la dɛ sa mun ye fura ɲuman o bɛ se ka sɔrɔ ko in na cogo min na a ko ni filɛ nin an y'a sama ka bɔ min ye indépendant ale kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de Ablaye Jara Marima ka ɲɛma i bonya o b'a la ndogo bonya diyara n ye min ye away ka dɔ sɔrɔsi maa bi 46 ko kuma min n'i y'o fɔ ndogo min ye Nations Unies ka away ka dɔ Assemblée Générale ta ko 77 na o min n'o kan ka kɛ hali bi fasiriw bɛ ka away ka dɔ ji da a ko in kan sabu n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ min ye away ka dɔ maliyɛn den bɛɛ kun sigilen don Choguel man kɛnɛ Choguel bɛ taabolo min na Choguel tɛna se ka taa jɔn dun bɛna taa min bɛ se ka to Mali away ka dɔ a bɛ se ka kunnawolo sɔrɔ min bɛ se ka anw ka cikan di away ka dɔ kɛnɛ kan kɛnɛ min bɛ ni away ka dɔ cikanw bɛɛ lajɛlen n'u kan ka lamɛn ni away ka dɔ intérêt a k'o de siratigɛ la min ye away ka dɔ fasiri n'o ye Demba Kondé ale y'a jira k'a fɔ colonel min bɛ n'a bɛ Ablaye Mayiga ko fɔ n'ale bɛ primature la bi n'ale premier ministre par intérim ale de kɔni ka wuli ka jɔ o barika bonyana kosɛbɛ o kuma jamana ɲɛma Assimi Goïta ale ye danaya d'a kan yalisa Ablaye Mayiga ale bɛ se ka taa cogo min ka taa faso ka taa kunkanko kibaruyaw fɔ a ko n'i y'a lajɛ Assemblée Générale min bɛ n'a bɛna kɛ Nations Unies tɔgɔ la n'a bɛ ka kɛ sa kɛ k'a daminɛ kalo tile 17 a daminɛna a bɛ kunjɛ tile 23 n'o bɛ sinikɛnɛ n'o b'o kofɔ a ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye away ka dɔ New York away ka dɔ États-Unis Amérique away ka dɔ o fan fɛ a ko Mali anw ka délégation kɔni ye délégation lahawtani o bɛna ye kɛnɛ kan délégation in bɛɛ lajɛlen ɲɛmaya tan bɛ ka di maa min ma o de away ka dɔ anw ka premier ministre par intérim n'o bɛ colonel Ablaye Mayiga n'o b'o kofɔ o kumana sa min ye away ka dɔ ale ka premier ministre ya k'a jalatigɛ k'a kɛ a ko yɛrɛ discours ka ban pewu away ka dɔ a bɛ kɛ nin kɛnɛ in de kan a bɛ tali kɛ waliya min bɛ a bɛna taa min fɔ anw ka gouvernement ɲɛma a bɛna taa kunnawolo ko kuma minnu fɔ a bɛ tali kɛ o kan a ko n'i y'a jateminɛ diɲɛ maraba bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛba in kɔnɔna na min daminɛna kalo tile 13 n'a bɛ taa kunjɛ kalo tile 23 n'o ye septembre kalo ye New York jamana kan a bɛ wele cogo di 77e Assemblée Générale des Nations Unies a kɛnɛ in ka min ye coronavirus ko kuma n'o bɛ Covid-19 ko fɔ o bɛ kuma o kan guerre min bɛ yen n'a bɛ Ukraine jamana kan da bɛ don o la jamana yɛrɛ taabolo bɛ cogo min changement climatique away ka dɔ da bɛ don o la min ye away ka dɔ anw yɛrɛ ka away ka dɔ don ka bɔ a n'an ka limaniya ani away ka dɔ ladonko ɲuman dun ka faw sabatili kuma bɛ kɛ away ka dɔ olu kan sɔrɔ ani sɔrɔ bolo sɔrɔ kuma bɛ kɛ olu kan a n'a ɲɔgɔnna caman dɔgɔ min ye Mali min bɛ anw kɔni kunkanko kan o de ye away ka dɔ nin rendez-vous ba in a tɛna fɔ anw kɔ cogo si la o de kama min ye anw ka premier ministre n'o bɛ Ablaye Mayiga ko fɔ ale kɔni ye koso ni kasaw fara ɲɔgɔn kan min ye away ka dɔ kɔrɔbɔrɔkɛ a n'a ka délégation u y'u kunda nin yɔrɔ kofɔlen in kan n'o bɛ Amérique ko fɔ good morning how are you I'm fine n dɔgɔ i ka dɔ k'a fɔ anglais a bɛ taa wɔrɔ nin kɛnɛ in kan Choguel Kokala Mayiga ale kɔni ma se ka taa sabu a jirala k'a fɔ k'a empêchera colonel Ablaye Mayiga nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye k'a b'a sugandira ka kɛ premier ministre ye a k'i sen da Mali kɔ kan ka taa away ka dɔ Mali ka ci la o kumana nin sen Assemblée Générale ba min filɛ n'a bɛ ka kɛ away ka dɔ Nations Unies tɔgɔ la nin ye kɛnɛ min ni away ka dɔ a dayɛlɛlen don ka di premier ministre ma tiɲɛ yɛrɛ ye min ye a ye nin dabila dɛ an ka ca fana n'an ma ko dɔw dabila an n'an fa koyi voilà a y'o dabila n'an ma nin dabila cɛ o de kama ne k'i an y'a fu ɲama n k'u ka kɛrɛnin dɔ ɲini an bɛ se ka jigin n'a gɛlɛyara dɔrɔn an sɛla ka jigin n'a ma nin dabila a bɛ gɛlɛya ɲɛ maaw n'u yɛrɛ ɲininka ko mun kɛra sa o a fa ka na maaw yɛrɛ k'a ye a ka na ni min bɛ boli ka don an ka ta a tɛna k'an ɲɛna
Nyama ni ye kula ngono sabe mo kita pew subhanallah ate mo kurafoni ne kumna do tabal jugoro ora kama gauso afore ya woni ndo yini nga black rafe hebwe na gelera do ma shele au ka biro ndo jugo ka no tandia ay ni dabla de ay to ka dan so ube aka dani do bo kere ni fe na la che na gelera do ma jigi fe ali mana wa ya fama de aya fam ya koyi jatiga ko de kere ni be gafe kalanina afa na ya ni be gafe kalanina awo eni police ke mana na joy kuna o era ya iballe nga police imanye dai ona ka fini donné imanye dai e ma yeli ke folo jango te ka do mamindu akuma ma chayawa ala ma fara police be nyigu anyena moy kulubali ajaranye fa merci beaucoup ajaranye ayere afum ya saw kuna funi ntike kumvle kuyi nota kumvle na da gelera de ne era kuma yoro jume yani nga gafe me aramu na ko tibna ni ngandro nyama chedu mbete hebwe aywa ni limana hakili bala wati temenuna angu ya fo limana ya ngwanga mami mbe no Mohamed Kulubali no ye fai ale kumito kata abi baraka nura FM na anga journaux ni fa kumita beta bi ala barkala ala ya akefinitigi polisido ko kumana ulablala ale de nana boanye doni mingera sijo kono za kana jigana koyi ang mini ka do anga samara kono de aram ang medunga tandanga posu kore ne kumbe mi nera kumera na neta ya safurula ya la kana baja prime minister ko ni New York ndo ko ne che prime minister New York Demba Konde aya jira ka fo awai kado ni min fle ni ye fem baye fem ni awai kado anisonja no barka na bunya ko sobe sabu anga prime ministre awai kado ale be kene minga ni États-Unis min ya awai kado Nations Unies o keneka fen jamambe prime ministre awai kado anana ta ofo Mali awai kado o togola akoni je temine kay baye ka fo min awai kado ningene hinde kera sobuye shogal ko kala maiga ale koni la ko dona ko sobe ningene hinde kera sobuye shogal ko kala maiga aye kuma fo watila ka fo afoyoro la ka yere abora mada akanga bo maminda sabu aye kuma ka min vo kuma ka ingera fenye femi na ye nyela bo bi minya abando en plein vol be ba fo abando en plein vol minya awai kado shogal ko kala maiga akani kuma ka min no borada o kera sobuye shogal kera mandini akera sobuye shogal to ko baba utige ka ko bo utige minya awai kado malien dum bela jele ko ku be mamin vebi ko de shogali o kuma na sa minya awai kado ablay maiga ale min dara kata ningene nga afana min bet an dusukono min ya an haklinai o de dimba ma ablay maiga katijo keneka ka ke awai kado heroi ka ninvo kenenga nyamba be ka me be ka don an ti mako makana bla an go an banga horoya nanga dambe an bo de matrafa wa an bunyali o jagwelo do nya beka ibi États-Unis bunya chugomi Mali bi bunyati ibi France bunya chugomi Mali bi bunyati o dama dama onde farale do nywanga kadi ninja ima akata kato nyefo min ya awai kado Nations Unies o keneka fasirke bako ako awai kado na keso wiye ablay maiga lala afana na mandia kosobe wa minye premier ministre ya yere e ko amina alaba atina bla kono wa sabu chama mbi kafo minye awai kado primature ka fo shogal ko kala ko bina sigika na wa ndo kado ka fo kuma koni ne ma fo de il faut que aka famia de ngunu kuma odo de il faut ka kame aka famia ma fo de ainsi une occasion s'offre au colonel Ablay Maiga pour être confirmé à son poste de premier ministre de la transition, vu que les rumeurs font cas d'un retrait définitif de Choguel Kokala Maiga à la primature. Yoro ne ma fode ayi abada aywa ako kuma na dugodugo kuma fana be ka jira ko awai ka do gouvernement kura ndogo ka do ka fo ko bina sigi min premier ministre ya be di mama no be Ablay Maiga no bo ko fo fasir fle nouvelle horizon o ka fasir do ibunya bala o ka bido boli Demba Konte ale ka fasir do mon ma ganya ma bonya asebe ko jara kanji info matin ne ba ale samaka gerena abana ma abena tamunye tan ga sigi bana monami eko obe matowa monami ba banya nambe o mon ami ani mon ami fo ko so ale ti ata me o na bia ngoni aba me de mon ami mfoli mi achara sade ange achara sade mba foke mon ami mfoli chara ite sabali aywa bismillah angata sabali de mba foka li shini afora nga fodi good morning aywa angata temenai aka ya fama ka fo ya de fade donanga wallahi awo ale kun donanga position mina akagele ne bismillah angata
info matin mun ye fasirikɛla jɛkulu ni ye olu ka fasiri ye kosɛbɛ ɲɛma an ka na mun ye jɛkuluba mun bɛ n'u ka bolofara mun bɛ an fɛ yan n'an ka ma ko MINUSMA i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye alimankaw ka cɛden minnu n'u bɛ MINUSMA tɔgɔ la nin waati na alimanw kɔni y'a jira k'a fɔ olu ka baaraw n'u bɛ ka kɛ MINUSMA tɔgɔ la siga t'a la ko baara ninnu ko u bɛ na a gulon kura ye Fatirikɛ b'a ka fɔ la a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye taa ni ka segin bana ɲɛma siga t'a la ko a tɛ maa to o de hukumu kɔnɔ la k'i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye minisiri mun bɛ alimanw ka défense kunna n'o de Christine Labaraja ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko mun y'an bɛ don min na comme bi o ni Mali gouvernement ɲɛma a bɛ n'a fɔ u ka yetaw kɔni ko o tɛ kelen ye ka ɲɛsin mun ye MINUSMA yɛrɛ o ka taabolo o kan o de hukumu kɔnɔ la i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye nin ministre de défense a ye kibaruya kɔni k'a bɔ ka bi tɛ cari kun tɛmɛnen na kɛrɛnkɛrɛnla mun ye juma don in na a y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na comme bi fɛn caman bɛ jamana in kɔnɔna la olu bɛ fɛ ko o bugunatigɛ ni ko o dɔn fɔlɔ n'olu y'o bugunatigɛ ko o dɔn o bɛ kɛ sababu ye olu ni Mali k'u bɛ baara o kɛ ɲɔgɔn fɛ Fatirikɛ b'a ka fɔ la a ko n'i ye mun ye alimanw ka kɛlɛkɛcɛ mun n'a bɛ MINUSMA o tɔgɔ la ɲɛma n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ waati tɛmɛnenw na mun ye cɛ 140 ɲɔgɔn na olu kun kan ka na an ka jamana kɔnɔ kun tɛmɛnen in na wa mun ye cɛ 110 o kun kan ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ka segin ka taa aliman jamana la nka i bɛ na ye k'a fɔ ko o baara ko o ma kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kɛlen bɛ sababu ye ka alimankaw kɔni k'u sɛbɛkɔrɔ dimi Fatirikɛ b'a ka fɔ la alimanw u sɛbɛkɔrɔ jɔyɔrɔlen don o sababu kɛ u y'a jira k'a fɔ ko mun ye olu ka kan belebele mun bɛ Mali kɔnɔna la yan n'o bɛ Gawukaw fɛ yen ɲɛma o de kan belebele mun ye alimankaw u tɔgɔ la ani mun ye Ɲamekaw fɛ yen n'a bɛ Niger jamana kɔfɛ alimanw ka kan belebele dɔ fana ko o bɛ yen nin waati in na nka u y'a jateminɛ k'a lajɛ septembre o kalo o daminɛ la i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye MINUSMA u ka baaraw kun jɔra fɔlɔ n'a b'u ka rotation ko fɔ o kun jɔra an ka jamana o kɔnɔna la nka mun ye uti waati fana ye ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ ko baara ninnu fana ko a kun jɔra kura ye nka an ka jamana marabaaw u ni Nations Unies nana sigi ka baaraw ko o kɛ baara mun kɔnɔna la a jira k'a fɔ ko mun ye MINUSMA u ka mun ye rotation o baaraw ka sigi kura ye Fatirikɛ b'a ka fɔ la an bɛ don min na comme bi alimanw sɛbɛkɔrɔ jɔyɔrɔlen don o sababu kɛ u y'a ye k'a fɔ ko mun ye pankuru mun n'o kun b'olu bolo n'an ko a ma ko drone a jira k'a fɔ ko o drone ko o foyi tɛ don an ka jamana kɔnɔ bilen alimanw dun y'a jira k'a fɔ ko o drone mun filɛ nin ye ɲɛma ko o bɛ kɛ sababu ye olu b'u ka sɔrɔsiw ni ko o ni kisi o bɛ kɛ sababu ye olu bɛ danaya ko o sɛbɛkɔrɔ da o yɛrɛ kan ko ni drone to olu bolo ɲɛma ko hali ka bɔ ka bɔ u ka kan da la ko a baara ko a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ Fatirikɛ b'a ka fɔ la a ko juma tɛmɛnen kɔni k'i bɛ na ye k'a fɔ ko minisiri mun n'ale bɛ défense kunna alimanw tɔgɔ la ale kɔni y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na comme bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye irisiw ka kɛlɛkɛcɛ dɔw bɛ yen nin waati in na olu yɛrɛ ka kan kɛrɛfɛla la Gawo kɔnɔna la ɲɛma k'u bɛ fɛ ka irisiw ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ Gawo kɔnɔna la nin waati in na olu yɛrɛ ka kan kɛrɛfɛla la u bɛ fɛ ka irisiw ka kɛlɛkɛcɛ ninnu k'u bɛɛ lajɛlen bugunatigɛ k'u dɔn Fatirikɛ b'a ka fɔ la mun ye aliman jamana u y'a jira k'a fɔ walasa olu ni jamana ye an bɛ se k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka baara o kɛ o tɛ kɛ abada fo irisiw ka kɛlɛkɛcɛ mun filɛ nin ye nin waati in na olu ka kan fanfɛla la Gawukaw fɛ yen u bɛ kun mun na ko o ka ɲɛdɔn k'a dɔn bɔlen kɔfɛ mun ye alimanw y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na comme bi irisiw ka kɛlɛkɛcɛ mun n'o b'olu ka kan kɛrɛfɛla la u to kun ye fɛn jumɛn de ye o ye fɛn ye olu ma se k'o jaabi k'o sɔrɔ fɔlɔ irisiw ka ni maa minnu fana bɛ u ka kan kɔnɔna la u nakun ye ka armée Mali k'o de dɛmɛ wa walima u nakun ye ka armée Mali ka anw dɛmɛ marifa o ci cogo la wa ka anw ka entraînement k'o kɛ anw kun wa nin bɛɛ lajɛlen ye ɲininkali ye mun ye alimanw bɛ k'o bɛɛ lajɛlen k'u yɛrɛ la bi ani aéroport min fana bɛ yen n'a bɛ Gawukaw tɔgɔ la mun ye alimanw u jɔrɔlen don kosɛbɛ o sababu kɛ mun ye o aéroport n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ maa t'a dɔn ni irisiw ka wuli ka jɔ n'o fanga ka bon o aéroport in jateminɛli la nin bɛɛ lajɛlen dalilu ye mun kɛlen bɛ ka alimankaw k'u sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ Fatirikɛ b'a ka fɔ la o de hukumu kɔnɔna la k'i bɛ na ye k'a fɔ ko hali uti kalo tɛmɛnen kɛrɛnkɛrɛnnenya mun ye uti o tile 12 kɔnɔna la aliman y'a jira k'a fɔ ko min ye a ka rotation MINUSMA baara k'u bɛ n'a bɛɛ lajɛlen jɔ an ka jamana o kɔnɔna u la o ma tɛmɛ tile damadɔ kan mun ye alimanw u ye baara k'o daminɛ nka ko in filɛ taabolo min na an bɛ don min na comme bi u kɔni y'a jira k'a fɔ olu ka baaraw fɔlɔ u bɛ na a gulon fɔlɔ MINUSMA o tɔgɔ la yanni ɲɛ ka sɔrɔ ko in na n'a bɛ irisiw ka kɛlɛkɛcɛ minnu o b'olu ka kan kɛrɛfɛla la nin waati in na Gawo kɔnɔna la kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ info matin ale kɔnɔna la mun ye fasirikɛla jɛkulu ye olu ka fasiri don Madu Mayiga ɲɛma i bonya o b'a la n dɔgɔ min ye awa i k'a dɔn bonya diyara n ye Baɲɛ Kɔnɛ a y'a jira k'a fɔ ko an sera awa i k'a dɔn 100 euros mon ami a sera o la ka ban o kumana ni Ala sɔnna a to mon ami n ka sɛbɛkɔrɔ fɔ BG awa i k'a dɔn mon ami a kuma bɛ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an ko a ma ko le pays mon ami Bouakari Traoré Bete a ko hali bi min ye awa i k'a dɔn maa 49 min bɛ
be no be kon war kawta awai ka do binani kono don ko fo nanye sabala bla ala akoni nye kaba ko dai koy Antonio Guterres Nations Unies yere awai ka do u ka belebele Guterres ka da be nye bo ada be mugu bo ndo ka do ka fo minye awai ka do minisuma juye kalo temene wati mina obi kunje minisuma awai ka do kuma ka min bora minisuma da min bi talike awai ka do ni ma ko fole nu min bora ko ni warka na anga jamana kono ani kuma ka min be ni awai ka do secrétaire général des Nations Unies Antonio Guterres na fle ne ka kuma ka min vo ni chugoina ada be mugu bo ada bi nyenye bo sabu min ya awai ka do ayeni vo angoro kuna shini kalo kleta ani shegi France 24 ani awai ka do RFI ayeni vo oluma ako Mali anye wulika joke min ye jouer kalo kleta temene be hakli bala aéroport international Modibo Keita surashi mabina ni ani kono don bonyongo na jira la ka foko Ivoirien do anye teke daw kan don chugo marama fe min bu bolo anu na min nyini ya no asebende on dafa balia o kere so bu anya jiru la ka foko mercenaire dedu min ye kono war kawye ulu yu kali ku chien ka foko mercenaire te ulu awai ka do kun fla bonyongo tibita bani makama bela jele o dale ngo nywana min ye minisuma ye ale nana jabili ke kanyeshi awai ka do malima minisuma ya jira ka fo nunun nali awai ka do bisi basa chama ko be awai ka do ningo singoro awai ka do ka fo minisuma ya jira fana ka fo min ye awai ka do nana kana jigi bamako senu aéroport la kana soro min ye kono war ka contingent min be na be minisuma tola ndo ko kanga jigi yoro mi o ye Tombouctou ako bela jele temene ngo ka boy ni nguma kangele ni sinzina ma fe min be awai ka do awa jamana nyamo mimbo o luko fo ako Abidjan aya jira ka fo min ye awai ka do Ivoire ka maminu na le fleni jongo ala ulu yere yu blaka na sira min fe o de ka fo ko bina NSC de tola ka de minyo ya ta ka nyeshi awai ka do alma ko contingent ma o min fleni minisma ya jira ka fo ko jongo ala ko contrat min be alma ka contingent ni min ni nyoche ni tabulo ka kulu to kalama bi ulu to kalama shini wa ulu ka dongo kise kele o te ula o kuma sa minya awai ka do ulu ma kuna foni watila ulu ti yere ti ko kalama ina fo abeka nyefo chugomi akoni vem fleni jongo ala awai ka do minisma ka sebe de minu bi minisma yere ko segelu ni fon bela jele baningo kulu yayi ka fo manunu mabina ni kono don takoy awai ka do ko mabiduru jate awai ka do ko dedu fasiri ke bako ako awai ka do min ye ni ngo be foli minisuma ni Nations Unies ni awai ka do to be gaddo nywana kanim befo ka kleka na yetuguni ko ka shuba min be no Antonio Guterres ale ka wuli ki jo ka jira ka fo min awai ka do ni ma ko fle num minu fle ko mercenaire te o ni ko mercenaire te ni fa minundu ino nyafa nyeke nga ko ale ko ni be wele bla ango autorité moma noy an marabawi ko ka wuli ka joke ka fere nyini ni ngoyi nga se ka laben telela akwa ale ni an bina kuma ngali no ya soro ale ma goita ko ni la nyini ko la soro ako Mali délégation min tara ina fo an ga ministre min be no be Ablaye Maiga naka mo ko fo kale no bina kuma o no wolola mina no kera mbi ikaro ka fo ko na nyefo fasiri ke ba ko kwamba nyere nyini ga wati mina minisuma ba ka kuma fo wati mina Nations Unies ba ka kuma fo kuma Antonio Guterres akungembe ka beto de ka kulo kono ou bien akuya kulo tige de kaboyi ba soro kulo kuntala wati ke ana nyada keliba ko montage na la che ba fo ko sana lembo ni here ni ya nyada e ba fo ko deshani mi fasiri ka bako ako de siratika la niye jatamneke ki bay ka fo minya awai ka do ko war ka yere fana ulu yere yi awai ka do alla ko do Togo akera nyama nyina akera benyina ye min fo Togo awai ka do film minu ngera ani awai ka do bisi basa minu ngera ka kleka laydu minu ta o bekera mo nyina awai ka do bet menen go ka boy Antonio Guterres be kleka wuli ka joke kani nguma ka nunu fo anga na nywa negen koyi ndako nanjoli be chenda kono Côte d'Ivoire ka peuple ivoirien peuple malien anye kelede wallahi na ma farati to club le umbi ke so wiye ubanga jamana ukarinywana abana ubanyere dama ukarinywana wa club le chicken jaye ni ndongli ndade wira kan nafaka ma chicken jaye ni ndongli dade aya fode chicken na chanter chicken yada ayada ako il nous utilise est-ce que comme des chameaux dans des conditions qu'on ignore ils allument le feu ils l'affument. Il l'active et après ils viennent jouer au pompis. On a tout compris, mais on m'a compris à l'ibide. Wallahi, on m'a compris. Nimbelebele nunga dongilo angangu la mekoi. Wallahi. On m'a compris de. On m'a famille de. On m'a compris. Nous be jugo amena ma famia. Wallahi. Nous de kelenye. Club le ou yere dama de kelenye. Ou kelemba ka ou forgo do madoula. Fara fina jamana ngono. Wana ma fara cholu be ke sababu ye. U ba mbe karinywana. Wallahi de alay. Non te kana ke jamana yere
e bi se ka famuya cogo di surasi ma 40 ani kɔ lourdement armé MINUSMA yɛrɛ ka tila k'a fɔ k'olu ka maintien d'ordre la ko ni mina sugu ko t'a la u yɛrɛ de y'a fɔ wa mun ɲɛma fɛn mun fana de bɛ maa kamana gan ala togokaw fɛ Côte d'Ivoire ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ ko fili caman kɛra ko in na mais jusqu'à preuve de contraire Alassane ninnu ka conseil tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen u bɛ na ni kuma wɛrɛw ye mun b'u kɔnɔ qu'est-ce qu'ils veulent entre ces deux peuples là peuple yɛrɛ damaw de kan k'a faamuya dɛ waati sera an ka bɛn an ka ɲɔgɔn murutili ni ɲɔgɔn lajabali an k'a dabila o ka dabila an ka lamɛnni kɛ an k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ninnu bɛ fɛ k'an bila ɲɔgɔn na waati sera dɛ u bɛ fɛ k'an bila ɲɔgɔn na dɛ u bɛ fɛ ka kɛ ala k'a ni sababu a tɛ sira sɔrɔ ndɔ Antonio Guterres min ya awai k'a dɔn a filɛ ka nin kumakan ninnu k'olu minnu fɔ ninnu ye fɛn min n'a bi maa kamana guwa nka min ya awai k'a dɔn Alassane ka awai k'a dɔn conseil tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen a ye min fɔ awai k'a dɔn ani Ashimu y'a jaabi ni min ye bɛɛ lajɛlen bɔra o kalama a ko Mali bɛ taabolo min kan ko bi Mali y'a jira k'a fɔ Alassane kɔni u ye kumakan min fɔ k'a fɔ k'u bɛna taa ni fɛn ye CEDEAO kɛnɛ kan ka taa di CEDEAO maaw ma Mali t'a yɛrɛ lakodɔn o la koyi min bɛ tali kɛ surasi ma 49 an t'anw yɛrɛ lakodɔn o la sabu an ye min fɔ dama o ye fɛn min n'a jɛlen don hali u bɛ ka kumakan min fɔ échange ni fɛn minnu fɔra nin si tɛ kumakan ye min bɔra anw ka maaw da a ka lajɛ a bɛ kiiri ka bolo kan wa kiiri yɛrɛ bɛɛ lajɛlen a fugulanba bɛ maa min kunna o de ye Asimi ye ni Asimi y'a bila da min kan alaba a bɛ taa o sira de fɛ fo limanaw k'o faamuya ala k'a ni sababa bɛɛ fasiri filɛ le pays u ka bidon bɔli don i bonya b'a la min ye BG ale ka fasiri don balimakɛ ɲɛma bonya ye a sɛbɛkɔrɔ diyara n ye hali bi an b'a yira kanubaw la k'u sɔgɔlen bɛ Nuru FM na 94 tɔmi murumuru 5 laseli an b'o kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani Wɛrɛda la nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 Mamadu de lakamane a ko Antonio Guterres ka nin ɲɛda fila ko in ani a da bɛ mugu bɔ ka ɲɛɲɛ bɔ a ko maa wɛrɛ ka baara tɛ koyi Faransi de ka wulikajɔ bɛ nin bɛ nin ma olu de bɛ ka nin baara bɛɛ kɛ Antonio Guterres yɛrɛ ye Français de ɲɛ wa n'i ye fɛn o fɛn min fɔ ko Faransi maa dɔw de fana bɛ yan minnu b'a fɔ ko Mali ka et puis fo olu de ka dabila quoi non ma dabila parce que hali n'i ye joué dɔw kɛ fɛn kan hali ni san nana yɔrɔ dɔ la n'i ko tiɲɛni ou bien fɛn dɔw kɛra il y a déjà minnu bɛ bɔ ko ça aussi ko c'est la France ko ça c'est la France o ye sabotage kanw de ye sabotage ni ironie donc o kɔrɔ de ye ko an bɛ fɛn o fɛn min fɔ k'a bɛɛ ye Faransi ye hali ni dɔ sara dɔ ka du kɔnɔ o b'a fɔ ko Facebook sanfɛ ko ça aussi ko c'est la France ka mɔgɔw b'u sɛbɛ ko la aw bɛ ka mɔgɔw ɲagari kɔrɔ bɔ k'a dakɔrɔ ka mɔgɔw dakɔrɔ bɔ Faransi bɛ jugujuguya ni waleya min na a dogolen bɛ jɔn na a ma dogo maa si la bɛɛ t'a kalama wa bɛɛ b'a kalama bɛɛ non an k'o fɔ ɲɔgɔn ye sa o bɛ fɔ koyi anw wulila ka bɔ Bamakɔ yan ka taa Kidali anw ye a ye o u bɛ min na anw minnu bɛ kuma na anw taara o a yera jugujuguya ni waleya minnu bɛ an n'ale an b'a fɔ a ta mɛnɛ na wa sisi bɔra n ko an kɛra jugu ye yan o kɛra dɛ ala k'a ni sababa bɛɛ bisimila an ka taa siga t'a la ɲɛma hali bi an bɛ taa lajarti ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye mun ye Bazumane Kane Bazu a kumara ɲɛma politiki kɛlɛ la n'i ye tɛgɛ faratɔ ye maa mun tulo kɔrɔ kuma dan tɛgɛrɛ fɔ ma mun ye Bazumane Kane a y'a yira k'a fɔ ko mun ye buna adamadenya gɛlɛya mun n'o bɛ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa bila mun ye politiki gɛlɛya mun n'o bɛ an ka jamana kɔnɔ ko siga t'a la ko mun ye an ka politiki maaw u kɛlen bɛ k'u da gulɔbarani sigi ɲɛma ko u kɔni ko o ti ka kuma mun ye Bazumane Kane a y'a yira k'a fɔ ko mun ye an ka transition mun na a filɛ sen n'an bɛ don min na ko bi transition mun na a bɛ kolonɛli 5 o bolo i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye transition in ta ko fɔlɔ parti politique caman kɔni ko o ye dɛmɛ ta ka transition in ka a sɛgɛrɛ dɛmɛ ta kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko sabu kɛ mun ye parti politique kɔni sigilen tɛ dɔ ka dɔwɛrɛ k'o makɔnɔ n'o bɛ kalata o kofɔ kalata waati ko o ka fɔ kalata bɛ kɛ waati mun na parti politique caman kun bɛ ka dɛmɛ ta ka transition k'a sɛgɛrɛ a donni kama ɲɛma ka ɲɛsin élection ma parce que b'a ka fɔlɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko dɔn kɔni ko o sɛbɛkɔrɔ yɛlɛmana i bɛna ye k'a fɔ ko a yira k'a fɔ ko mun ye kalata ko o tɛna se ka kɛ a waati la parti politique caman bɛ o y'i ka guloki kɔni ni ka a yɛlɛma kɛrɛnkɛrɛnla mun ye jɛkulu mun bɛ n'an k'a ma ko cadre de parti politique et regroupement de parti politique ɲɛma i bɛ n'a fɔ olu kɔni ye taabolo ye ni ka a sɛbɛkɔrɔ faamu olu y'a ye k'a fɔ ko mun ye waati mun kofɔra kalata ka kɛ o waati la ko kalata kɔni ko a tɛna se ka kɛ o waati la ɲɛma olu y'u ka guloki kɔni ni ka a yɛlɛma parce que b'a ka fɔ la o b'a yira k'a fɔ an bɛ don min na comme bi mun ye parti politique caman kɔni u y'u dabɔ jamana o kibaruya la
la o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ ko min ye kalata kɔni ko u danganen tɛ k'a fɔ ko kalata ko o bɛna kɛ waati min o la Fatigɛba ka fɔ la a ko a dogolen tɛ maliden si la k'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya kɔni ko o bɛ anw ni Côte d'Ivoire jamana o ni ɲɔgɔn cɛla la wa min ye gɛlɛya o bɛ anw ni janfa alimami ni ɲɔgɔn cɛ fɛnɛ n'o bɛ Faransi jamana n'o o bɛ o kɔfɔ a ko min ye gɛlɛya mun o bɛ anw ni Côte d'Ivoire jamana cɛla la a dogolen tɛ maa si la Côte d'Ivoire sɔrɔsi dunan 49 mun o nana an ka jamana kɔnɔna la n'an y'a yira k'a fɔ ko mercenaires don i bɛna ye k'a fɔ ko o kun tɛ dɔwɛrɛ ka na an ka jamana ni kana a déstabiliser kana transition ni ka a sigi a sen sabara kan a donni kama mun ye Côte d'Ivoire kaw fɛnɛ u jaabili kɛ k'a yira k'a fɔ ko nin sɔrɔsi nakun ye MINUSMA o de tɔgɔ la Fatigɛba ka fɔ la a ko donni min kama kabi gɛlɛya kɔni ko a donna anw ni Côte d'Ivoire kaw ni ɲɔgɔn cɛla la i bɛna ye k'a fɔ gɛlɛya donna anw ni Faransi ɲɔgɔn cɛla la mun ye parti politique caman bɛ yen ɲɛma u kɛlen bɛ k'u da gulɔbaranin sigi ɲɛma u t'a fɔ ko a ka di wa u t'a fɔ ko a man di fɛnɛ Fatigɛba ka fɔ la a ko parti politique minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ n'i y'a gosi ka a lajɛ ɲɛma u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ko an ka taa kalata la u mago tɛ jamana ko la olu kɔni ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye kalata kɔni ko a ka kɛ Fatigɛba ka fɔ la mun ye parti politique n'i y'a jateminɛ an ka jamana kɔnɔ ka a gosi ka a lajɛ parti politique 271 ɲɛma o parti politique 271 na maa mun bɔra ka kuma a tɛ tɛmɛ parti politique 3 kan a ko hali n'o y'a sɔrɔ u ma kuma o kuma waati la nka parti politique 3 kɔni bɛ yen olu bɔra ka kuma o fɔlɔ ye mun ye Kodem ye n'o n'o o ko fɔra a bɛ Useni Amiyɛ Gindo Pulo a bɛ ale ko fɔ ka fara mun ye mouvement patriotique pour le renouveau n'o ko fɔra a bɛ MPR a bɛ o ko fɔ Sugal Kokala Mayiga ale ka parti o tɛ wa a ko n'o fana bɔra mun ye Adema Kɔrɔni mun ye fiɲɛ mana ci ka taa yɔrɔ mun na Adema a bɛ ci ka taa yen i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Adema fana ko a bɔra a kumara a ko mun ye Mali ye plainte mun ta ka ɲɛsin mun ye Faransi ma mun ye Conseil de sécurité de l'Organisation des Nations Unies ONU o ɲɛkɔrɔ i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Kodem kɔni y'a yira k'a fɔ ko u ye kibaruya in kɔni ko o mɛn mun ye kunnafoni ko o sira fɛ o de kun kɔnɔ la mun ye Kodem ma u bɔra k'a yira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi wulikajɔ mun o bɛ sen na jamana bɛɛ lajɛlen kan ka fara ɲɔgɔn kan walasa jamana o bɛ se ka lakana cogo min na mun ye Kodem kɔni olu ka communiqué o taara o fanfɛla la mun ye Kodem ɲɛmaaw u y'a yira k'a fɔ ko mun ye u bɛ dɛmɛ ta ni ka jamana ka a sɛgɛrɛ n'u ye dalilu jɔnjɔn k'o sɔrɔ o sabu kɛ an filɛ ka plainte min don Faransi juguya la tan n'olu ye dalilu jɔnjɔn k'o sɔrɔ ko in ka diɲɛ ma don o don ɲɛma ko dɛmɛ ko a bɛ ta ka transition k'o sɛgɛrɛ o b'a yira k'a fɔ ko mun ye Useni Amiyɛ Gindo Pulo ale ka maaw m'a fɔ k'u bɛ dɛmɛ kɛ wa m'a fɔ k'u tɛ dɛmɛ fɛnɛ k'o kɛ a ko n'o bɔra yen mun ye Adema Kɔrɔni ale fɛnɛ bɔra k'a yira k'a fɔ ko mun ye armée montée en puissance o ko ɲɛma o ye ɲɛdimi ye kɔnɔdimi ko o to o ye mun ye Adema hali bi u y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi an ka jamana ɲɛ n'i y'a a yɔrɔ dɔw jateminɛ k'a lajɛ mun ye kamanaganw bɛ a yɔrɔ la n'a bɛ lakanabaliya na a b'o kɔfɔ o de kama mun ye Adema y'a yira k'a fɔ k'u bɛ dɛmɛ ta ni ka sɔrɔsiw kɔni ko u sɛgɛrɛ a ko yanni ninnu bɛɛ lajɛlen ka communiqué o cɛ n'a bɛ Kodem fo ka taa fara mun ye Adema Kɔrɔni na i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Dr Sugal Kokala Mayiga ale ka parti min bɛ n'an k'a ma ko MPR ɲɛma olu kɔni m'u ta dogo koyi olu bɔra ka kunnafoni kɔni ka a di kunnafoni min kɔnɔna la n'u y'a yira k'a fɔ k'u bɛ dɛmɛ ta ni ka transition ni ka a sɛgɛrɛ wa maa mun n'o o bɛ nin waati na Conseil de sécurité ɲɛmaaya la n'o bɛ Chinois ka den ko fɔ fo ka taa fara mun ye an kɛrɛfɛ jamanaw kan k'u bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ka jamana in ni ka a dɛmɛ walasa mun ye an filɛ ka laɲini mun kɛ tan laɲini mun na an y'o kɛ Conseil de sécurité maaw ɲɛkɔrɔ ka ɲɛsin Faransi ma laɲini ko a bɛ se ka taa ba la cogo min na a ko siga t'a la ko o kɛra MPR maaw ka communiqué Fatigɛba ka fɔ la n'o bɛ Bazumane Kane n'o ba ale ko fɔ ɲɛma a y'a yira k'a fɔ ni parti 271 na ɲɛma ko kamanagan ko do koyi parti 3 dɔrɔn de bɔra ka kuma o fana ko parti politique tɔ ninnu u taara min parti politique tɔ ninnu ko jumɛn na u kɛlen bɛ k'u da de waati mun na bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan ka jamana ka a dɛmɛ ɲɛma o de bɛ kɛ waati ye parti politique kɛlen bɛ k'u da gulɔbaranin sigi wa mun ye a caman fana bɛ yen bɛ ka ye k'a fɔ k'u bɛ ka janfan ta u ka jamana in kɔni ni ka a sɛgɛrɛ nafolo filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ l'alerte ale kɔnɔna la Bazumane Kane ale sɛbɛnnikɛla ye Madu Mayiga ɲɛma i bonya u b'a la n dɔgɔ min ye aw ye n ka téléphone la bin dɛ i jija a kana ci dɛ e fana tigɛ bɛ foyi an fɛ i tigɛ bɛ munumunu salo la téléphone a dayɔrɔ de man ɲi a foyi t'a la a bɛ n kɔrɔ ni téléphone min ta a bɛ san 3 bɔ bi a bɛ da yan i yɛrɛ fana tɛ dɔwɛrɛ Chinois kɔ sokɔnɔ daɲɔgɔn an ka foli bi e ayi dɛ n ka cɛ o ye blogu ye dɛ nka motoro la i ɲɛ b'a la o Chinois o ye blogu ye dɛ Gawusu b'i bolo kɔrɔta dɛ
ayo bashite Gawsu Keta ambina minya awekado Jibril Fofana ambe awekado zole dani aleka fasiri ambi soroka ta sugula Jibril minya awekado kulikoro info Jibril akmani mbe akono ayajira ka fo minya awekado tribunal de grande instance de kulikoro awekado ka kulerta ni ka dani urbanisme akoma bisaba ani wolonvla bonyongo lukoni yu kale ko shie ibara ke ko nyuma ani ka do ka fo la nyinu sobatili osirafe akoni ye jetemene ke bae ka fo minya awekado ka wulika jo ani chesiru ke ka awekado maminu mbe nu ado ka dona kari olu nyini ni ode biseka keso buye mission minombe yalta obseka nyesoro fika olu do soro ako hakilina no mirina de kama direction régionale mimbe na be urbanisme ani habitat ko fo kuro awekado marala olu minombe ne awekado ka nyama ya be mabulo no be directeur Lamine Amadou Siribe flake na bo ko fo uye wulika joke awekado de korona na kadimbara numbulo da ako ni jetemene ke jeudi 2 septembre ko kleta ani duru san 2022 mado be minu yo kale ko chien ma bisaba ani ma wolonvla ka jira ka fo minya awekado olu de labenedo wa olu de kera mo yeminu njole do minu ya do ka dona kari horonya dambe ani ka do minye bara nyuma ere sirafe ka se ka awekado barake ko nunu bela jile kera yoro mi tribunal de grande instance de kulikoro wa nyama ya bela jile okume ma mimbolo oye ko ke kulubali ale de tribunal nyere awekado o nyama ma chama be minu be kulikoro marala bela jile yira kene ngonnana akoni e jetemene ke ndo jamana kayirwa jamana katanye awekado atita chukoshila minya awekado domaine ni urbanisme kire no luma awekado urbanisme tasira no manye domaine urbanisme ani habitat akode sirafe o haklina no mirna ulu doni yalsa mission mimbe obseka ke awekado sorofenye ko imbela jile ka ke awekado bunya ani karama kono don ani don gadon ka dona kari akake okono nana ako minya awekado ningo imbela jile obebla ode minangono akwa kera ma bisaba ani wolonvla bonyongo direction régionale de kulikoro urbanisme uluko ne wulika joke ina fo awekado saria suminumbe no ye arrêté ou ye awekado numéro 2022-3934 awekado ni ministre soyi awekado urbanisme ni habitat no le shoni siga akoka kerengere ni ala ministre mimbe ni awekado oye Ibrahima Kamena alebe wulika joni chesiri mina kaba na oni biche ode kama awekado bara numbere jilebe ka ke o saria ukonnana aja minumbe no ye awekado bara kalawi ulu minumbe no be agent de service technique una bulu ko fo minun taranu bidoni arrêté ngonnana abara ukanga kechumi ana wulika jo ukanga kechumi o beddo nendo awekado ni 7 akode sira tigala ma minumbe no lu ko ni ukali ku chien uyu kali je jure ka barake adama dia kono horonya kono bara yere mina awekado o nyuma kono bara saria ukono ka ke urbanisme yere ya nyini chugumi ka ke o sirafe ka jetemina uke ka jetemina buli awekado bara ke chugu nyuma uka wa ka kila tuguni ki uchesiri bara yi awekado ye jetemina minunge ka ke awekado sebengono horonya dambe bara yere sira nyuma o sirafe ka ke awekado klene ya ukono ma bisaba ani wolonvla wulude ukali ku chien awekado ko bara o waliyaliu ku be awekado o waliya ninge minfle ni ndogo nunu ka bara ingeli atita chukoshila fo manda awekado fana ka duma sabula hakirila kuraw ani mirna kuraw odebe awekado nimbe waliya akode sira tigala minye badji dobe awekado okoni ina fo loi ya fo chugumi loi numéro 2016 minye awekado du 3 juin 2002 oye awekado bara num fo chugumi awekado ni awa article 22 awekado no ya afo chugumi bara obike awekado o chugodi fe basiri ke bako muna karti dumbe di nunuma awekado yalsu ka barake sabu ajate minena nu tara wati do be ke ni karti tibulo nya doniya be kila bara tseka ke ni karti tibulo nyini fe awekado tseka ke sorofe ni karti tibulo bolo ma jegela misea do yere be obota ni ko nyeshima o ma ni ka karti bibulo yi kali drapeau koro ki kali awekado ki tege daka je jure awekado ka fo no be ka ba bara bi ke akechugo nyumana basiri ke ba ko ina fo awekado bi chugumi directeur régional de l'urbanisme et de l'habitat no ye Lamine Amadou Siribe minya awekado kulukoroye aniso njara kosobe sabu minya awekado ni ya me bara nyena ni ya me bara kera akechugo nyumana abida domba o demade ni eta don yelma ni ebi bara kela itake ni seriai itake ni bara yereka awekado la nyinui akuma ka chakosobe ako kumana nunu minum flende jongo ala awekado yeredi avnika don ka fo minye nyogon lame otita chugoshila ni bara nyuma note kumana sa minya Amadou Doumbia ni ale ya awekado directeur de l'urbanisme ba
yɛrɛ de labita Amadou Doumbia u y'ale féliciter k'a fo ni ka wari ɲuman dɔn baara ɲuman min bɛ n'a bɛ o la sanga ani waati a n'a ni bi cɛ ani kamena u bɛ ka wuli ka jɔ min kɛ urbanisme la yalisa baara in ka se ka kɛ ka ɲɛ cogo min u y'u fo k'u wali ɲuman dɔn k'u ni cɛsiri k'u ni wuli ka jɔ o kuma n dɔgɔ je jure maa 37 olu fana y'u kali dɛ ɲama nin y'a siɲɛ fɔlɔ de ye nin ka kɛ jamana awɔ siga t'a la dɛ nin y'a siɲɛ fɔlɔ de ye Malikura ni baara bɛ ka kɛ yɔrɔ min o bɛ fɔ koyi urbanisme bilama an kana ɲɔgɔn nɛgɛ baara bɛ ka kɛ kamena bɛ k'a se kɛ nka a fana ye danaya da maa min kan n'o ye Dumbiyakɛ Amadou a fana b'i sɔn koyi a b'i sɔn a bɛ ka baara k'a kɛcogo ɲuman na o tuma na a fana bɛ fɔ ka waleɲuman dɔn a banna siga t'a la sɔgɔnɔ daɲɔgɔn an ka foli b'i ye k'a daɲɔgɔn ni page maa ninnu minnu bɛ furafeerela ninnu tɛ sɛgɛn furafeerela ninnu a ye sabali sa ne fana tɛ sɛgɛn koyi ne kɔni bɛ k'u banni dɔrɔn k'u gɔn yɛrɛ ka bɔ a kan pewu walayi i b'a fɔ k'i bɛ fura feerela i yɛrɛ ka bana ka jugu ni jamana in bɛɛ ta ye mani u yɛrɛ kɔni n'u ye page min ye ni jama ka ca kan dɔrɔn u bɛn'u sɛlɛ u bɛna hiri de kɛ yen an dun bɛ ka an da yen a bɛ contrôler o a banna ala k'an ni sababa bɛn o tuma min ye nɛgɛw ye a bɛ Gawusu Keyita de bolo radio ye Nura FM ye 76 33 43 03 bi wolonwula ani wɔɔrɔ bi saba ni saba bi naani ani saba fu ani saba Dirisa Kuma i ka foli bi yan Gawusu an ka taa sugu la voilà Kɛnkayiri Wasolo ye anw jigi an bɛ Badiri fo k'a waleɲuman dɔn Dirisa ko ne ko a Keyita Elhaji Seguba Samake an kana ɲinɛ a kɔ an ka foli lase Basegine Keyita min ye awɔ i k'a dɔn k'a fo k'a waleɲuman dɔn k'a ni cɛsiri Ayida ka Basegine n'an y'ale fo n dɔgɔ an bɛ foli in tɔni an b'a lase mairie i ka dɔn k'a fɔ min ye Jabate an b'a fo ka n yɛrɛ denkɛni n'o ye Mari Kulubali k'a ka foli kɛ min ye awɔ i k'a dɔn denkɛ kɔrɔba min bɛ yen n'o bɛ monsieur le maire ko fɔ Umaru Gindo an b'a fo ka waleɲuman dɔn ko ne ko k'a Gindo o bɛɛ tɛmɛnen kɔ an bɛ foli in tɔni lase kanuba ni dɛmɛbaa bɛɛ ma k'a yir'u la k'a fɔ min ye radio Nura FM n'aw mago banna a ye nɛgɛjuru ci 76 33 43 03 publicité ni Ala sɔnna a kɛnɛ dayɛlɛlen don aw de ye yalisa aw bɛ se ka lafiya cogo min nɔgɔ kuma Kɔlɔ Sidibe Bukari Kɔlɔ an ka foli ba Umar Daf Stade Malien bisimila an ka taa teliya ɲama an b'an bolo gosi an bɛ don mun ye bâtisseur ye ne bɛ bɔ ni ale ye mun ye kulu a kumara kulu ko di n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye tigɛden toli kelen ale bɛ tigɛ tɔ bɛɛ lajɛlen ka a ɲami a bɛ kɛ dɛ i bɛ n'a ye k'a fɔ ko minisiri damadɔ bɛ yen bi u bɛ ka to a tiɲɛ ka a ta ka transition in ka a sɛbɛkɔrɔ sɛgɛrɛ minisiri damadɔw la k'u kɔni u kan ka gɛn u ka ko kɛ c'est tout c'est fini ye mun ye fatirikɛba ye n'o bɛ kulu n'o o b'a ko fɔ a ko minisiri damadɔ bɛ yen ɲɛma n'an bɛ don min na comme bi transition u bɛ ka tɔgɔ tiɲɛ sɛbɛkɔrɔ ta k'u sɛgɛrɛ a ko maa dɔw bɛ gouvernement in kɔnɔna la ɲɛma olu bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiri bɛɛ la fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ transition in a bɛ se ka ɲɛta k'o sɔrɔ cogo min na i bɛ na ye k'a fɔ ko minisiri damadɔ bɛ yen an bɛ don min na comme bi ɲɛma ne fɛɛrɛ ma kɛ olu ka ko la u bɛ ka to a tiɲɛ ta ka transition in ka a sɛgɛrɛ dɛ minisiriw la mun ye Modibo Keyita n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ale bɛ développement rural o kunna Modibo Keyita n'i ye ale ka ko jateminɛ ka a tɛntɛn ka a lajɛ mun ye an ka ɲinɛ samiya 2022 o kɔnɔna la ɲɛma angɛrɛ ko k'a kɛra jigiwaro o belebele ye sɛnɛkɛlaw yɔrɔ i bɛ na ye k'a fɔ ko maa mun do o b'o o cakɛda la o de ye minisiri Modibo Keyita an bɛ don min na comme bi minisiri Modibo Keyita ko a ma se ka fɛɛrɛ foyi sɔrɔ walasa sɛnɛkɛlaw bɛ se ka lafiya kɔni ko o sɔrɔ angɛrɛ o bunakun o kɛnɛ kan cogo min na minisiri Modibo Keyita i bɛ na ye k'a fɔ ko a ye kuma caman fɔ kuma caman minnu ni olu ne dalilu kɔni ta a bolo kuma minnu caman fana bɛ ɲɛba i bɛ na ye k'a fɔ ko min ye kuma jatigitɔn o don Patirikɛ Ba ka fɔ la a ko waati min na mun ye minisiri Modibo Keyita ale kan ka wuli ka jɔ k'o kɛ n'i ka cɛkɔrɔba n'a ye tiɲɛni kɛ a bɛ fɔ de o a fo safurula ye a bɛ fɔ n ka cɛkɔrɔba don a kɛ dɔɔni minisiri Modibo Keyita ɲɛma n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ maa caman kun jigi dalen bɛ minisiri Modibo Keyita a kan o sababu kɛ ko mun ye angɛrɛ ko n'a bɛ samiya o ko fɔ k'a bɛna fura ɲuman ko o sɔrɔ a la i bɛ na ye k'a fɔ ko in kɔni ko a kɛra jigiwaro ye dɛ min ye minisiri Modibo Keyita ani maa damadɔ bɛ yen n'o bɛ CMDT PDG o ko fɔ fo ka taa fara mun ye APCAM ɲɛma kan ɲɛma ninnu bɛɛ lajɛlen kan ka wala ni ka a sama bi a taara maa ta k'o bila mun ye APCAM kunna maa mun ne ale tɛ dɔwɛrɛ dɔn nɔnɔ ko kɔ o bɛ se ka sɛnɛko ko o ɲɛnabɔ wa a ko in kɔni ko a gɛlɛyara sɛnɛkɛlaw bolo fo k'a fɔ ko a gɛlɛyara wa fɛn mun fana bɛ yen n'o ye maa kunkolo kɔni ka a sɛbɛkɔrɔ sari n'a ye maaw sɛbɛkɔrɔ ɲugun transition in na a yira k'a fɔ ko sugubulon dɔ ko o tɛmɛna n'a bɛ marché subvention engrais o ko fɔ marché de gré à gré n'a CFA wari bɛ ti jɔ miliyari 17 la i bɛ na ye k'a fɔ ko kasajuguba ko
be Modibo Keita n'a jɛɲɔgɔn kɔ bi o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen ministre mun n'ale bɛ sécurité et de la protection civile na a bɔ o kunna o tɛ maa wɛrɛ ye o ye Dawudi Ali Mohamedine o ye ale ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ ko ni dankɔrɔba in a na nin cakɛda in na ale ma se ka gɛlɛya mun n'o bɛ malidenw ka kɛrɛnkɛrɛn mun ye carte d'identité nationale ko kan a ma se ka fura ɲuman foyi ko o sɔrɔ o la o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen a bɛ na ye k'a fɔ ko a ka nin ministre so in mun ye ŋunuŋunu kumaw bɛ k'a yira k'a fɔ ko tali laban mun n'o kɛra n'a bɛ polisi ta ko fɔ ko yuruguyurugu caman ko o yera a kɔnɔna o la o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen ɲɛma nin ministre so in n'o bɛ Dawudi Ali Mohamedine n'o b'a ka ministre so ko fɔ kasajugu wulilen do ye dɛ mun ye CFA miliyari 24 ani kɔ ɲɛma a yira k'a fɔ ko marché dɔ sugu bilen dɔ ko o fana tɛmɛna ɲɛma kasajugu o wulilen do o ministre so in nɔfɛ o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen ɲɛma mun ye belebele ɲɛ sa n'o bɛ commerce ministre o kɔfɔ ale tɛ maa wɛrɛ ye ale de ye Mahamudu Ould Mohamedine ale wa dugulen tɛ malidenw na ne maa dɛsɛlen do gouvernement in kɔnɔ bi ɲɛma siga t'a la mun ye Mahamudu Ould Mohamedine ko ale do ale dɛsɛlen do b'a ka fɔ la a ko mun ye nin ministre kɔfɔlen n'a bɛ commerce o kunna a ma se ka fɛɛrɛ k'o sɔrɔ abada dabalofɛn sɔngɔ ko o bɛ se ka jigin cogo min na dabalofɛn n'i y'a san k'a da sɔngɔ min na ɲɛma k'i ka taa sɔrɔ Kidali o da kelen na wa a ma da o ma dɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko saga ni waati bɛɛ lajɛlen na mun ye ministre Mahamudu Ould Mohamedine ɲɛma a bɛ ka bɔnbɔn kalamani de don maliyɛnw da kɔnɔ saga ni waati bɛɛ lajɛlen na Patrick b'a ka fɔ la an kɔni bɛ don min na ko bi ni ministre saba mun filɛ ne fɛɛrɛ ni dabali ma kɛ ka ninnu gɛn ka bɔ gouvernement kɔnɔ ɲɛma o bɛna to a tiɲɛ ta ka transition in ka a sɛgɛrɛ nafani filɛ nin an y'a sama ka bɔ le bâtisseur kɔnɔna la maa min ye sɛbɛnnikɛla o de ye kulu ye Madu Mayiga ɲɛma i bonya o b'a la ndɔgɔ a diyara n ye n b'i fo k'i waleɲuman dɔn ndɔgɔ Umaru Ongoyba kuma bɛ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an ko a ma ko soir de Bamako hôpital min bɛ yen n'a bɛ awɔ i k'a dɔn Ponge ko fɔ min ye awɔ i k'a dɔn grève o de kun bolo dara a ko n'i ye jateminɛ kɛ comité syndical min bɛ yen n'a ɲɛmaya bɛ awɔ i k'a dɔn docteur Gida Landure n'a bɛ o bolo a kun ye baarakɛlaw wele awɔ i k'a dɔn ko ka baara bila kɛ k'a daminɛ ntɛnɛn don kalo tile 19 n'o ye kunu ye ka taa kuncɛ septembre kalo tile 23 la ndɔgɔ kunu sa baarakɛlaw awɔ i k'a dɔn popɔrɔ ma bɔ a la min ye awɔ i k'a dɔn malo kɛra ka segin fa sabu baarakɛlaw kɛra ka Ponge fa dew communiqué wɛrɛ bɔra tuguni k'a yira Ponge baarakɛlaw bɛɛ la ko bɛɛ ka baara kɛ o ye kelen ye filanan ye min ye awɔ i k'a dɔn ko min ye awɔ maa minnu bɛ yen n'o ye banabaatɔ ni banabaatɔ somɔgɔw ye ani maa minnu bɛ yen n'u maa mago wɛrɛ bɛ awɔ i k'a dɔn nin yɔrɔ kofɔlen in na k'a bɛɛ ka taa awɔ i k'a dɔn baarakɛlaw u bɛ taa bɛɛ lajɛlen dafalen sɔrɔ yen a ko kumana sa comité communiqué n'a bɔra awɔ comité syndical fɛ min bɛ awɔ i k'a dɔn maa ko fɔ minnu n'olu kɔni lakodɔnnen don awɔ i k'a dɔn jamana yɛrɛ fɛ olu kɔni kun gɛn bɛ k'a yira k'a fɔ min ye awɔ i k'a dɔn mandat foyi tɛ nin syndicat dɔ in bolo jango tɛ k'a fɔ ko ka maaw bali awɔ i k'a dɔn ka taa baara kɛ o hakilina tɛ dɔwɛrɛ ye ko min ye docteur min bɛ yen n'o bɛ ilo awɔ i k'a dɔn Jal ko fɔ directeur général don k'u ka baara k'o saboter k'a lagosi ani k'a dɔn u bɛ ka wulikajɔ min kɛ awɔ i k'a dɔn baara min n'a bɛ ka kɛ k'a bɛɛ lajɛlen lagosi a ko kumana sa min ye nin ko bɛɛ ye maa dɔ bɛ yen n'o bɛ Fode Sinayogo ko fɔ ale ye secrétaire aux revendications ye comité syndical min bɛ yen n'a ɲɛmaya bɛ Karimu Tarawele bolo ale y'a jira k'a fɔ n'i y'a ye nin baara in bɛ ka kɛ Espoir Mali kura mɔgɔw awɔ i k'a dɔn olu de bɛ ka nin bɛɛ kɔkɔrɔma don sabu min ye awɔ i k'a dɔn Gida Landure ale ye awɔ i k'a dɔn maa ye min bɛ parti in na n'o ye Cheikh Umar Sissoco ka parti ye o kuma ko in politique ko ani jɔyɔrɔ ko ka se ka fɛɛrɛ kɛ min bɛ se k'a to awɔ i k'a dɔn directeur ba yɛrɛ a bɛ se ka gɛn ka bɔ nin yɔrɔ in na baara in bɛɛ kun filɛ nin damusɔn kumana min ye awɔ i k'a dɔn soir de Bamako min ye awɔ an ye fasiri min sɔrɔ a kɔnɔ u ka bidon bɔli n'o bɛ Umaru Ongoyba ko fɔ i bonya b'a la ɲɛma soir de Bamako kelen ne b'ale sama ka gɛrɛ na mun ye Umaru Ongoyba dɔgɔnɔkɛ a kumara a ko mun ye jatigɛ wale kɛba maa ninnu ye an m'a fɔ maa minnu ma état islamique damusɔn kumala n'an k'a ma ko Daesh i bɛ na ye k'a fɔ k'u ye gɛlɛya ta ni ka an sɔnko ka dɔ k'u sɛgɛrɛ dɛ Patrick b'a ka fɔ la a ko dimanche tɛmɛnen i bɛ na ye k'a fɔ ko dugu mun bɛ yen n'an k'a ma ko Tinama ale ye dugu ye ani an sɔnko yɛrɛ cɛ ko a tɛ tɛmɛ kilomɛtiri 50 ɲɔgɔnna o kan i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye maa minnu bɛ yen ne jatigɛ wale kɛbaw don n'an k'a ma ko état islamique ɲɛma u ye mun ye muso dɔ ni cɛ dɔ k'u bon fo ka t'u fa o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ mun ye nin maa jugu ninnu ye n'a bɛ jatigɛ wale kɛbaa ninnu ko fɔ u y'a yira k'a fɔ ko nin cɛ ni nin muso k'u ye den sɔrɔ den minnu a ma sɔrɔ furu kɔnɔna la ɲɛma u y'u jigi kɔlɔn kɔnɔ k'u bon fo ka t'u fa Ala k'a to u kana se Bamakɔ u kana se a ko k'a bɛ san 2018 i bɛ na ye k'a fɔ ko nin cɛ o n'o tɛ maa o ka maa fata bi caya e mɔgɔ ya e ka u fa ko u ye den sɔrɔ min ma kɛ furu kɔnɔ o ma kɛ furu kɔnɔ Ala ka n'u ci Ala ka n'u ci subahanallahi u kana kɔrɔ
ala ka n'u ci bisimila ɲama ye bɛna ye k'a fɔ kabi san 2018 a yera k'a fɔ ko nin kɛwale ɲɔgɔnna kɔni ko o ma kɛ an ka jamana kɔnɔ o de kumu kɔnɔ la i bɛna ye k'a fɔ ko parti min bɛ bi n'o ye Adema Kɔrɔni ye Adema Kɔrɔni kɔni y'a jɔrɔna ko kɔni k'o yira koyi o y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi mun ye lakanabaliya a ɲɔɲɔnen don kosɛbɛ mun ye région de Menaka o kɔnɔ la ani ka taa fara mun ye circulation o kɔnɔ la Patrick b'a ka fɔ la n'o de ye Umaru Angoyi Ba ye a ko an kɔni bɛ don min na ko bi mun ye jatigɛwale kɛbaga ninnu ɲɛma siga t'a la o bɛ ka gɛlɛya ta ni ka maa caman kɔni k'o sɛgɛrɛ an ka jamana a kɔrɔnfɛn fan fɛ kɛrɛnkɛrɛn mun ye Ansɔngɔ mara ani ka taa bila mun ye Menaka mara la kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ Soit de Bamako ale kɔnɔ Umaru Angoyi Ba ale sɛbɛnnikɛla ye Madu Mayiga ɲɛma i bonya o b'a la e ko k'u y'u bon fo ka t'u fa de u y'u bon fo ka t'u fa ko parce que ko sabu kɛ ko mun ye u ye den sɔrɔ den mun n'a ma sɔrɔ furu kɔnɔ n'u nana Bamakɔ yan Jibi n ka foli b'i ye i Sakɔ Jibi Sakɔ n b'i fo n'u nana Bamakɔ yan mon chef mais considération n'u nana Bamakɔ yan nin kuma bila ten a bɛ gɛlɛya dɛ Jibril an ka foli b'i ye ko yan fo États-Unis Bamakɔ Bamakɔ dama tɛ o Bamakɔ fa ba ye dɛ bɛ position min na an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn ala k'a ni sababa bɛɛ a banna sa ala k'a ni sababa bɛɛ waati sera awɔ Sekuba Sama k'an ka foli b'i ye kosɛbɛ min ye ka foli lase Adama Toye ma awɔ ka kanuba ni dɛmɛba bɛɛ fo o bɛ kɛ Dirisa an ka foli b'i ye kuma awɔ voilà Ibirim Tunkara kosɛbɛ fo yan fo Faransi awɔ an b'a fo ka walimadɔ ka Awa Gindo ka foli kɛ dɔgɔnɔ bɛ fana waati sera kosɛbɛ bete waati sera kosɛbɛ ɲɛma y'a fɔ cogo min na waati in kɔni a sɛbɛkɔrɔsira mun ye Malikɛri ye an bɛ foli ta ni ka a fɛnɛ ka a sɛgɛrɛ nin waati Malikɛri ni foli ka kan dɛ an bɛ maa minnu kun sɔgɔlen mana jamana kɔnɔ fo ka taa bila min ye jamana kɔkanna la an bɛ foli ni tanu ni walimadɔ ta k'a ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma ni ala ma baasi wɛrɛ kɛ sini mun ye ne kɔrɔkɛ den n'o de bɛ Abu Safinɛ Jara n'o ba ale kofɔ ni na ale bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ mun ye kunnafoni bala o kɔnɔna la nka e kɔni ni ala ma baasi wɛrɛ kɛ fo jumadon vendredi an ni e bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan vendredi kɔni t'a la ni ala sɔnna awɔ ni ɲɛ b'a an bɛ kanuba ni dɛmɛba bɛɛ fo i ɲɛ b'a la juma tɛmɛnen maa minnu tɔgɔ ja ma ko a bɛ kɛ cogo di a bɛ ɲɛ o an ka dugawu kɛ dɔrɔn waati bɛɛ don bɛɛ ngana si man ja Malikɛri an ka foli b'i ye ka foli lase Gawusu Keyita ma nɛgɛw kun b'ale de bolo an b'i fo kosɛbɛ ka foli lase Yusuf Sisɔgɔ ma k'a ni baara an bɛ Mariko an bɛ dugawu kɛ kɔrɔbɔrɔkɛ ye ko ala ka nɔgɔya kɛ ala ka sen dimi ala ka sen dimi ban pewu Facebook kun bɛ maa min bolo o bɛ awa i k'a dɔn Gafure Awa ko fɔ ko a fanɛ e tɔgɔ ye Boubacar Traoré Bete ne tɔgɔ ye Mayimunatu Den Gafu Jama ka Madu Mayiga ni ala sɔnna sini ni Abu Safinɛ a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn a gindo bɛ nin kan sali ala Muhamadu